Agramo ni Afrique problème ba doy e baro ni ma tubira kaba ko be bana kaba parce que tubi te gada made ya be kala de quoi wala ko man taba Allahu alayhi ma o mani tubira kala taala be ka tubu mine wa tawbatu tajubbu ma qablaha ni tubira ye fenke ko tubi ba bela jelen joshi bo na fara tubira ala min kama ala yere ko kale ya faraka jurumun pema ala maddu man te ko kunna dana ka ko koro tukuni etubilen donné misiri kono mogo ka kila ka fo ko he ameni don sa ni kumbe glomi ya alors que ay globe la e ba do wati mi akumba mi me biya taka mi wal ma ameni don ni kumbe jene ya deke ba kumbo ke kunu me biya taka jene ya ke o mangante ka fo ma tukuni wole kama Afrique tubi ka gelen ko sobe tubi yere shartu la do ba la de o te sharatu ko kuma la me Afrique o kanga faraka kwa o kanga faraka parce que sharatu ko ka tubi shartu la ikanga ni yere ta folo ngane nyuma o ko fe be bara mun ko dabla aflana e kakla ka décider nte sigi bara ni kan tuguni annani na nakara damadi hake ko otigi ka hake la sigam sharatu ko teni ne ga tubi shurutu yewa wala bosisan akele ko mi Afrique yoro dobe o kanga farani kan karamo o jumai iye ko jugo ke ki to sigi damina ni tubira pour que ka freka la kono o sigi dabla ka tagaro la kwa ni yo de kay be freka la kono mais ni toro sigi dala akemeni matubi keni limania kolo grinyi o be ka tubi ne ge boyla parce que wati be o betuka iklo la somini ka barakoro o betuko fi o de be fima ka suri tubira ya bebla walma ni majanto e ka freka tension itubira ka bo mili mina ni mi maboye